Amofo ka waleɲumandon tante foli mina haw bisimila ondu teleka kunafondi keneka ambe juekalo kile mugan ani duru la sanba fila ni mugan ani saba kunafoni ni ali dili wagati seli. Jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen don seliba kalo ɲinini ma tɛnɛn tɛmɛnini o bɛna juin kalo tile 19 ma olu y'a ladɔnniya k'a fɔ ko min ye seliba kalo ko o jɔra kari tɛmɛni juin kalo tile 18 ka dugu jɛ a 19 ma wa u y'a yira k'a fɔ ko arafa ko ye juin kalo tile 27 nata ye ni ala ka jɛ ani ko seliba yɛrɛ ko ye juin kalo tile 28. Direction générale du contentieux de l'État olu ye jalakili sɛbɛn ka o don Nations Unies mɔgɔw kama ko sababuya kɛ u ye gafe dɔ bɔ mai kalo tile 12 tɛmɛni sanba fila ni mugan ani saba o jalakili sɛbɛn kɔnɔna na u y'a ladɔnniya k'a fɔ k'an ka finitigilakaw k'u ye mɔgɔ 100